kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma serusi la maraka fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. maraka fama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. maraka fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. bi ye alamisa ye novembre kalo tile 28 san 2019 kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ a bɛna lase balimakɛ seyidu sila maraka fama fɛ ibrahim lam k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Ministre min ɲɛsin bɛ Faransi jamana ni jamana wɛrɛ cɛ baara ma Jean-Yves Le Drian a ye weleli kɛ bi arabadonya in na Mali, Burkina ka fɔ an ka wuli ka jɔ kɛ yaasa lakanda a bɛ se ka jidi cogo min na terroriste olu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na. Dunanjigiso dɔ an fɛ Bamakɔ ale ye bisimilali kɛ sɔgɔmada in na a bɛ weleweleda ko fɔ n'u ko ma ko social unifié baarabolo a bɛ o ko fɔ. Nations Unies ka bolofara min bɛ n'an ko ma UNICEF n'u ɲɛsin bɛ den tanu ka hakɛw makarani ma olu ye u ka ɲɛdama sɛbɛn u y'o dankɛnɛmaya. Donc la kumaba olu ye nin minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka fama ka journal bamara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan dani na minisiri min n'a ɲɛsin bɛ Faransi jamana ani jamana wɛrɛ cɛ baara ma Jean-Yves Le Drian a ye weleli kɛ bi arabadonya in na Mali, Burkina ka fɔ wuli ka jɔ ka kɛ fangamara o siratigɛ fɛ n'o ye politiki ye ko yaasa basigi ale bɛ se ka na cogo min na terroriste olu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na ka a sababu kɛ mugujugutila jatigɛ wale kɛba ninnu n'o ye terroriste ninnu ye u bɛ ka digi kɛ maaw la dɛ. Faransi jamana yɛrɛ ka wolomasiri taaba maa 13 olu bɔnɛna u ni na u ka sanu pankuru jɔ n'o la fila ka tuli senfɛ n'o ye hélicoptère ye. Jean-Yves Le Drian a ko fangamara sira fɛ ko fɔ kobaw de ka kɛ minnu bɛ se ka kow nɔgɔya i n'a fɔ DDR n'o ye ka marifatigikulu ka marifa minnu la k'u daga yɔrɔ kelen k'u bolo don maamɔgɔnya ciw la ko fɔ ka waleya joona ko fɔ Mali fɛn min ka dɔn ka fɔ ale bolofara bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa Kidali cogo min na. Jean-Yves Le Drian a ko wari min fɛnɛ n'o kan ka labila G5 Sahel waleyali siratigɛ fɛ ko o ka se ka dafa ko bɛ miliyɔn 414 euro wari la a b'o de ko fɔ a ko miliyɔn 176 ko kɔni farala ɲɔgɔn kan ko baaraw bɛ ka kɛ ko jamana min bɛ yen n'o ye Arabi Saoudite ye ko tun ye layidu ta k'a fɔ ko euro wari miliyɔn 100 k'u b'o di ko ma sɔrɔ hali bi ko n'o tun sera ka ɲɛnabɔ ko fana tun bɛ fusaya kosɛbɛ ko maaw bɛ ka dusumakasaya ta ka ɲɛsin Faransi jamana ma ko ka Faransi jamana la gosi ko ka kunnafoni kolonw di Faransi jamana kan ko fɛrɛ ka ɲini o fana la maaw k'a faamu k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen hami ye ko terroriste olu kɛlɛli ye. Nin ye Jean-Yves Le Drian de ka kumakan ye. Dunanjigiso dɔ la an fɛ Bamakɔ yan nɔ sɔgɔmada in na weleweleda kɛra u ko ma ko social unifié RSU o y'a bakuruba fɔ ye. Nin baara weleweleda in a tun bɛ ka kɛ minisiri ɲɛnamu ɲɛsin bɛ kɛnɛya ani jamanadenw ka lahalayaw ma Michel Sidibé. Directrice Banque mondiale o tɔgɔ la u ka opération waleyaba Madame Soukeina Kane ale tun bɛ yen nɔ ani dɛmɛba jɛkulu ka nɔbulama n'o ye Lucia Elmi ye. Registre social unifié n'u ka ma RSU bakuruba fɔ la ale ye kunnafoni di sira ye mun b'a to baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kan cogo min na ka jatedenw k'olu fara ɲɔgɔn kan yaasa baaraw bɛ se ka waleya cogo min na nɔgɔya o siratigɛ fɛ. A bɛ ka waleya fɛn min ka dɔn ka fɔ projet fɛ n'u ka ma filets sociaux jigisɛmɛ jiri gouvernement ale ni Banque mondiale u ka dɛmɛ don ɲɔgɔnya sira kabini san 2013 waati. Minisiri ka fɔ la n'o ye Michel Sangare a ko baara in nafa ka bon kosɛbɛ k'a bɛ lakanda fɛɛrɛw a b'olu bɛɛ lajɛlen de sigili sen kan a b'o de ko fɔ maaw ka lafiya ɲinini o siratigɛ don. Nations Unies ka bolofara min bɛ n'an ko UNICEF n'a ɲɛsin bɛ den tanu ka lahalaya ma u ye ka dɔn ka fɔ ka ɲɛdama sɛbɛn n'a bɛ ɲɛtaa sira a b'o sabatili kɔfɛ u ye ɲɛdama kɛ o la den tanu olu ka hakɛw makarani o siratigɛ fɛ a baara dayɛlɛ a kɛra secrétaire général minisiriso min ɲɛsin bɛ kunnafoni di ma ani jamana cakɛ bolobaw ka baaraɲɔgɔnya sabatili a kɛra o ɲɛna UNICEF ka maaw tun bɛ fo ka taa se ka dɔn ka fɔ maa ɲɛyɛlɛke wɛrɛw ma u ko nin baara in bɛna kɛ san 2020 ka taa bila san 2021 a bɛ den tanu ka hakɛ makarani a bɛ o de ko fɔ. Maa 19 Banyango k'olu fure yera bi arabadonya in na Maliki kilo 10 Banyango Oisha a bɛ o dafɛlan ko fɔ Beni a bɛ o dugukolo sanfɛlan ko fɔ ko nin maa ninnu kɔni ko bese de kɛra k'u tɔ lase k'u kan ka ye kulu kɔnɔ n'u ko ma ko ADF. Nin bɛ ka kɛ waati la tile 2 tɛmɛlen kɔ wulikajɔ balawu o siratigɛ fɛ Beni ka ɲɛsin MINUSCO maaw ma. Jatiden fɔlɔ minnu kun fɔra kun ye maa 14 de fɔ nka an bɛ waati min na sa ka sera maa 19 Banyango ma. A kuma fɔlen MINUSCO ani FRDC mɔgɔw olu farala ɲɔgɔn kan ka wulikajɔw kɛ.
nin bɛ dansigi bi la selu la min labɛnna fasɛrijɛkulu ma fɛ k'a lase balimakɛ seyidu sila maraka fama fɛ ibrahim lam k'ale to suya kɔlɛ la ni ala man ka jɔnya jɔna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ ka dɔgɔkun kunnafoni laban k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin maraka fama ka journal bamara la mɛ a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ maraka fama ka journal bamara ka kunnafoni jatara a ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye n'a b'a fɛ ka ka reportage vidéo fɛnɛ ye a bɛ taa malizoom ale page facebook sanfɛ an n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn k'a fɔ a k'an bɛn ni ala sɔnna ma maraka fama ka bi journal bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye